kunafundi sebe Sud Hebdo ika do la rédaction u ka ɲɛmaaya so u ye sɛbɛn kɛ u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na iko bi gino b'olu bolo gino min n'u b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan a bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na fɛɛrɛ jumɛn labɛnnen don jamana ɲɛmaaya so fɛ k'a daminɛ Asimi Goita Choguel Kokala Mayiga sɔrɔdasi minnu farala olu kan n'u jɛra ka IBK fanga dafiri bi ko k'a dɔ fɛɛrɛ kura jɛn de b'u bolo gino la n'u b'a fɛ ka jamana ta u bolo kan Sud Hebdo ko olu y'a ɲɛɲini u y'a ɲɛdɔn sabula k'olu ye sɛbɛn ginoma dɔ sɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen détaillement kɛlen don sɛbɛnnikɛla ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi min ye i k'a dɔn ni kɛlɛ tɛ fila ye an ka jantɛlɛ sara ɲɔgɔn na sigi sɛbɛkɔrɔ gɔlɛyali kɛrɛtɛtɛ goyaya bɛ ka kulusi mugu don Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ani CEDEAO jɛɲɔgɔn jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ bunakun kan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko gɔlɛya bɛ samali kɛ fɛn jumɛn kan dugulataw ni kɛnɛkan da min fɔlen kɛnɛ kan o ye k'a fɔ cɛden minnu bɛ yen n'u bɛ Mali kunna bi i k'a dɔn awa diɲɛ seleke naani maa mun m'an gɔ bi olu bɛɛ lajɛlen ko aw tɛ sariya rɔ aw ka bɔ jamana kunna a ka di maaw ma minnu bɛ yen ni k'a dɔn ni jɛmu faga ani jamanadenw yɛrɛ ka tigɛ kɔrɔta bi olu sigi aw kunna a kana kɛ ni marifa ye sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔnfɔnbaliya de bɛɛ kɛnɛ k'a dalen don k'a fɔ ni Mali ma waati fɔ waati min bɛ pereperela tigɛ k'a fɔ anw bɛna kala ta n'o ma kɛ ko i k'a dɔn fali na lafiya ni Mali ye i k'a dɔn o gɛlɛya de bɛ anw dala bi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fɛɛrɛ jumɛn de tigɛlen don Asimi a n'a jɛw fɛ i k'a dɔn ko dugola jɛrɛ dɔ kɛra olu yɛrɛ ye min ko ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn sabula u y'a jira k'a fɔ ni hakili b'a la tile fila in na États-Unis kaw ka lasigiden ni o ye k'a dɔn hakɛ nin sɔrɔ ale ye kuma dɔ porokoto kuma min na ko k'a tɛna mɛn bilen ko hakilinaw b'a la ka ɲɔgɔn faamu ko Mali ni CEDEAO na ɲɔgɔn faamu i k'a dɔn ko Mali gɛlɛya a na duga sɛbɛnnikɛla ko ni kumaw fɔra ni dalu ye i k'a dɔn olu ye kisɛ sɔrɔ min na o sabula u y'a jira k'a fɔ tile fila in na min ye i k'a dɔn ko awa bɛnkan ye fɛn min ye k'o ye k'a fɔ Asimi Goita ale de bɛna wala sɛmɛ i k'a dɔn ni ka i jɔyɔrɔ di Choguel ma ni ka i ka démissionnement kɛ ka bɔ armée la wa ni ka tila ka i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ o y'a kɛlen ye civil gansan ye wa k'o de bɛna kɛ kalo 18 nata kɔnɔ kalo 18 min bɛ yen n'a bɛ daminɛ mai kalo tile 31 nata la nin ye i k'a dɔn Sud Hebdo maaw u ka fɔ ye u donna ɲɛfɛ u y'a fɛsɛfɛsɛ u y'a jira k'a fɔ mais fɛn labɛnnen don Asimi Choguel ani k'a dɔn colonel tɔ minnu bɛ yen n'u jɛra ka fanga dafiri n'olu yera kɛnɛ kan hali ni tɔw bɛ dugu la ka fara ministre korogurinba fila min bɛ yen n'olu bɛ gouvernement kɔnɔ u jɔsen ka bon kosɛbɛ Sud Hebdo u y'a lakali u y'a jira k'a fɔ nin donni in kama alamisa don marisi kalo tile 31 tɛmɛnen i k'a dɔn maaw labilala k'a dɔn waati la u tɛ deli ka labila waati min na kuluba n'o bɛ nɛgɛ kaɲa 15 ko fɔ ko olu de yɛrɛ de ye dalu sɔrɔ k'a jira k'a fɔ min ye colonel Asimi Goita i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn colonel Sadio Kamara colonel Maliki Diaw colonel Abdoulaye Mayiga ka se colonel Ismaël Wage i k'a dɔn ka fara Choguel Kokala Mayiga ani k'a dɔn ministre Abdoulaye Diop ko ninnu ye ginola jɛrɛ kɛ jɛrɛ min bɛ yen ni koko tɛ a ma kɛ maanya maa mun bɛ yen ni olu tulo sɔmi ka jan kosɛbɛ olu kɔni de kɛra sababu ye olu ka kibaruya in sɔrɔ sabula k'o ye maa hakili juru cɛnalen min yɛrɛ ye kuluba cakɛla dɔ ye min y'a sɛmɛntiya olu ye k'a fɔ nin jɛrɛ in kɛra sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko mee bɛ jɛrɛ in kɔnɔ n'u bɛnnaw kan sabula gafe min dilara kɔ kan ko olu yɛrɛ Sud Hebdo maaw sera k'u ɲɛ fili o gafe kibaruya dɔw la kibaruya mun b'a pereperela tigɛ k'a fɔ fɛɛrɛ min ni gino min dilanlen don Asimi a n'a jɛw fɛ k'o de filɛ nin ye koyi min ye k'a dɔn awa kalo 18 o bɛna kɛ furanjɔrɔ fanga kunumɔ ye nka min bɛna daminɛ mai kalo tile 31 nata la kalo 18 kɔnɔna la min ye labɛnw bɛna kɛ Asimi Goita o bɛna wala sɛmɛ ko ka bɔ jamana ɲɛmaaya na k'a jɔyɔrɔ di Choguel Kokala Mayiga ma n'a y'a jɔyɔrɔ di o ma tuma min na jamana sariya b'a fɔ n'i bɛ fɛ k'i kanbɔ politiki sira kan i ka k'a dɔn jamana sabaraba n'a duloki bɔ ni k'o da i k'a dɔn k'a bɛna démissionnement fana kɛ ko ka bɔ l'armée la i k'a dɔn ni ka kɛ civil gansan ye o la foyi tɛna se k'a bali sariya la waasa k'i yɛrɛ kanbɔ Mali jamana ɲɛmaaya o nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko olu de ye nin kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa sɛbɛn min bɛ yen ni ginola sɛbɛn don ko olu sera k'u ɲɛ fili i k'a dɔn a parade damadɔ kan nin ye i k'a dɔn awa fɛɛrɛ ye olu yɛrɛ ka fɔ la min bɛna kɛ sababu ye hakili jagabɔ yɛrɛ bolo kan Mali armée i k'a dɔn maa mun bɛ jamana marali la n'u sera ka nin kɛ nin bɛna kɛ sababu ye ka CEDEAO dagakisɛ bilen bɔ Mali da la min ye a n'a jɛw ni k'a dɔn Faransi ladɔ mun bɛ jamana kan ka nin bɛɛ lajɛlen dagakisɛ bilen bɔ jamana kunna k'a kɛ n'u ti foro a ti fiyɛ an ka bɔ o yɛrɛ kɔnɔ pewu sa
malidenw ko b'u ka jamana ɲɛmaa minnu fɛ n'olu b'a la ka Mali taabolo ɲuman kan n'o ye jama faama ka hakilina ye waasa o bɛ se ka sabati Asimi a n'a jɛw hali bi n'a ka bi u ka jamana mara fɔ ka taa n'a ye jamanadenw sago ye waati min kunnafoni filɛ min ye Sud Hebdo olu ka fasiri jamajɛkulu yɛrɛ de jɛra k'a sɛbɛn u ka bidon bɔli la Amadou El Konare a y'a to an ka sama i b'a sɔrɔ a balan bɛɛ ne bɛ n tigɛ don ko kura Soir de Bamako fasiriba n'o ye Laha Jara ko a ko an ka taa kɔlɔn kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la Ɲono marabolo la Amadou El Konare kari tɛmɛnen Jugu Banbancu maa minnu ye n ta sidɔnnaw ye Amadou El Konare u ye tɔɔrɔ jugu min ta ni ka n ka finitigilakaw daga yɔrɔ min sɛgɛrɛ fasiriba ko a ko gendarmerie ale ɲɛmayaso a wulila joona joona a n'a ka cɛdenw ni ka t'u ɲɛda baara kɛcogo jugu kan fasiriba ko gendarmerie ɲɛmayaso général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite i b'a dɔn wa fulakɛni d'après Daba retire ton mot e delila ka fula belebeleba ye Mali la wa fulakɛni don n'a bɛ so nka jamana kunna fulakɛni tɛ dɛ i ka fama ne bɛ Kuluba moi je suis chez moi directeur général ne yɔrɔ ka jan o je suis au village radar bi ne ye wa ni pick-up nana jɔ da la i nin tɛ dɛ ni pick-up nana jɔ da la dibila bɛ yen o b'i bolo wa bamananya tiɲɛna wa dibila b'i bolo mais comment o tuma ni gɛlɛyaba in na n'an tilala sisan i b'an bumu sisan a m'an kunda waritigiw ayi hakɛ b'o la e bɛ taa jɔn ta i bɛ baara de kɛ e ka dibila dabɔra mun ne ka dibila dabɔra n'i bɛ lebu i bɛ fɛɛrɛ kɛ pick-up jɔlen yan sisan dibila jɔyɔrɔ ka maa neni o de fɛɛrɛ ayi ma maa neni ne y'a jira i la k'a fɔ belebeleba tɛ fila la nka jamana ɲɛmaa o tɛ nin ye jamana ɲɛmaa ye fila ye wa n burankɛ don il est Mianga Jakite Mianga ayi ne y'a f'i ye n ko jamana ɲɛmaa o ye Mianga o ye Mbuyankɛ ye Samu de ko don o tɛ fila ye wa o ye fila ye nka ɲɛmaa don gendarmerie ɲɛmaaba don Amadou El Konare Laha Jara ko a ko gendarmerie direction o don i b'a ye k'a fɔ directeur général n'o ye Samu Mɛnkɔrɔ Jakite fulakɛ Amadou El Konare ni tun fɔlɔla nin na an tun tɛ sama-samali kɛ o tuma a n'a kɛ i fana ka cɛnni caman bɛ sɔrɔ gendarmerie la kana sira Lasana Tamba bɛ yen sisan b'a sɔrɔ a bɛ kungo la anw ye maa jɛlenw ye an da tɛ ko la an sen tɛ ko la a fɔra ko Amadou El Konare sisan maa sumalen caman bɛ yen alikɔlɔsi minnu sumalen don o tɛ b'a la n'i y'u ye apparemment calme tɛ se maa ma nka attention nka san 20 ni kɔ an da tɛ ko la an sen tɛ ko la tabarikala Laha Jara ko a ko di Amadou El Konare Samu Mɛnkɔrɔ Jakite a kelen ma taa Amadou El Konare ani sɔrɔsiw ka ɲɛmaaso dɔ taara n'o ye commandant de la zone de défense numéro 2 colonel Yusufu Umar Sise Amadou El Konare kalo tile 25 o bɛnna ntɛnɛn ma Amadou El Konare u wulila ni ka taa ɲɔgɔn fɛ min ye ɲɔnɔkaw ye u ye kunbɛli ta k'u sɛgɛrɛ maire ka taa fara min ye sigiba tɔw kan taali tɛ taama duman ye Amadou El Konare Bamancu ye Bamanciya wale min kɛ karidon ni nɛgɛ kaɲɛ 5 waati mobili dɔ bɛ nin k'o sɔnsɔn Amadou El Konare mugujugu pɛrɛnw na ni k'u kunda kan o tuma u selen kanda la min kɔni sɔrɔsiw minnu bɛ yen minnu bɛ pike la u y'a dɔn k'a fɔ nin mobili natɔ filɛ nin ye jugu ka mobili o tuma u wulila k'u jɔ mugu kan kɔni tigɛma don la o de kɛra sababu ye min kɔni tiɲɛnikɛlaw ka laɲini ma sabati mugu kɔni a wulila mugu wulilen Amadou El Konare ka kɔn u kɔnna ɲɛ o tuma a ma ɲɛ min kɔ sa sɔrɔsiw kun y'u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati o tuma mugu jɛnsɛnni kan kɔnɔna la so minnu bɛ kan kɛrɛfɛ Amadou El Konare olu ka tɔliw de mugu de filɛ nin k'a bɛɛ ka tɔli fara ka jigin a kan a b'o kɛ fɛn juguba mugu ma ɲi dɛ marifa kisɛ kɛ ka mobili fa dɔnni dɔngoma minnu bɛ pige la n'u ma mugu ci a la a ka exploser u b'a fɛ a ka taa don kan yɔrɔ min na a bɛ taa yen sɔrɔ o tiɲɛni ka bon ni nin ye o ka bon Amadou El Konare nka min tun ka jugu kosɛbɛ o de ye saya ye sayamaka ko la nka min kɔni sigidala maa minnu ka so tugulen bɛ kan na u bɛɛ lajɛlen ka tɔli kɔni o surula Amadou El Konare Samu Mɛnkɔrɔ Jakite gendarmerie ale directeur général a y'i jɔ ka lajɛli kɛ Amadou El Konare Bamancu ni Bamanciya tɔɔrɔ a ko siga kɔni tɛ min na min ye dugudenw ye a ko aw bɛɛ lajɛlen sera kundama dɔ la an k'an jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw ye cɛfini dɔw an ye jamana lakanani fini dɔw Amadou El Konare nka aw minnu bɛ n'aw ye dugudenw
dugudenw ye aw ma fini don jamana lakanali ko la anw tɛ se ka baara kɛ ni aw tɛ an ka jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Mamadu Ali Konate o de ye ka jɛ ka kunnafoni di o de ye ka jɛ ka min kɔni hakilinaw di finitigilakaw ma o de ye ka jɛ ka kunnafoni santalama n'i y'o kɛ ka ban k'i ka fasoden ɲumanya baara kɛ a ko bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta maa minnu bɛ ko marifa danbu disi la u mana kɛ jamana lakana baara la cogo cogo la ni juguw ka position ma d'u ma o tuma ni juguw nana balu la a ka da la k'a fɔ ko juguw bɛ se sɔrɔ an kan dɛ o tuma an ka kɔn juguw ɲɛ o ka fisa juguw ka kɔn an ma min ye dugudenw ye parce que b'a ko Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale ni a ka cɛdenw u y'a yira k'a fɔ maa minnu ye ni bamanciya wale kɛ Mamadu Ali Konate ko jamana tɛna sigi k'a bolo da sen kan koyi o tuma ko an na wuli k'an jɔ dabalini fɛɛrɛw bɛ yen an na wuli k'an jɔ sini ma juguw bɛ duguma kolo la u bɛ mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔna na Mamadu Ali Konate k'an b'u wɔgɔbɛ k'u ɲini o bɛ kɛ n'u sɔrɔla ɲɛmaa ko ten wa o bɛ ɲini dɛ n'a ye min fɔ kana sigi a la a n'a ka conseil n'a ye min fɔ kana sigi a la wa i b'a dɔn conseil principal dɔ b'a bolo a b'o lamɛn n'o ye fɛn fɛn fɔ a ye o ye temps ye dɔrɔmɛ t'o jɛ i b'o dɔn wa o de ye cɛjan Lasana Taba Keita sisan b'a sɔrɔ n'i y'a wele sisan a bɛ kungo kɔnɔ siga t'o la n'a yɔrɔ kɔni dɔ dɛ a tɛ biro yɛrɛ fɛ a bɛ kungo kɔnɔ a bɛ kungo kɔnɔ cogo min na Lasana Taba Keita o fana tɛ biro fɛ o ye o ye o bɛ kungo kɔnɔ o tuma a banna lakana a bɛ kɛ koyi a bɛ kɛ dɛ Mali bɛ diya a bɛ diya tama minnu taalen u k'u jɔyɔrɔ d'an ma yan ni u nimisatɔ don u kana joona faso jara ka ban u ye min tiɲɛ ka taa dɛ n'u nana o kelen b'u ɲɛ yan dommage u tɛ to yen dɛ Mamadu Ali Konate Fasiriba ko a ko maa minnu bɛ ni u ka yɔrɔw tiɲɛna i b'a ye k'a fɔ u jɛra ni ka kumaw fɔ hakilisigi la Mamadu Ali Konate janko yɔrɔw bɛ se ka dilan cogo min na kura ye a ko jamana tɛ ɲinɛ jamanaden si kɔ jamanadenw o kuma jamana kɔni kɛn bɛ ka hakili t'u la Mamadu Ali Konate jamanadenw n'u bolo minɛ tɔɔrɔ n'u kan k'u sɔrɔ jamana ko k'a bɛ don n'u cɛ a ko bamanciw ka ni bamanciya wale Mamadu Ali Konate k'u ma se sɔrɔ an kan ko ye sabu se kun ye mun ye n'u kun sera ka don kan kɔnɔ ni ka maaw fa o de kun y'u ka sebaya ye nka min kɔni kunbɛli kelen k'u sɛgɛrɛ ni k'u ka hakilina jugu k'o dansira la anw de ye sebaya sɔrɔ u kan Mamadu Ali Konate ko hali bɛ sini ma an bɛ tila ka sebaya sɔrɔ u kan tuguni o tuma armée monte en puissance o tuma ko yeko don Mamadu Ali Konate ko lakika yɛrɛ yɛrɛ don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don